Allô? Anne Sogoma. Si, sommes oui. Ça va c'est. Ma sœur est Yamaha, mon est à William. Alors, on m'a remis ça. Oh là là. Ça va? Ça c'est. Et moi, ça vite mon bien ça. Eh, c'est Yamaha arrangé bien. Bon, là, ça. C'est balade. Bon. Nous sommes là pour la place de nous, on sera allé nous sommes en train de faire. Oh, mais c'est aucun ne mot faire. On est à la pluie. Et ma moune de oh, ma baba, on va finir là. On n'a pas petit de là. On t'a reposé à midi, on a la nana du Nava. Nous connaissons la Hanyema. Ah oui, j'ai les mais ça m'a dit, eh, il m'a fait un peu fatigué. Obédience à l'interruption. C'est d'abord une complicité de ça. On se la bonne au voilà. Bon, à ma Kitty. Merci. Cambe. Bunar o Romangala Masa. Oui, Lala, Bonewa, et comme elle est bas. Lala, elle est de toi, elle est où les gars? Ouah, c'est rien. On a gagné un dieu, on a dit. N'a ma lajɛ ka économie dɔɔni kɛ kalo salen kuran fatu i yɛrɛ bɔra kan 45 000 francs télé tɛ sɔrɔ microscope tɛ sɔrɔ frigo branchelen don ventilo b'a la su ani tile climatiseur b'a la yɛlɛw mɛnɛlen don walayi n'i ye se kɛ bi da la e b'i yɛrɛ branché k'i ka ci dɔ a lajɛ i ka kuran faga. Ne bɔra n faga so ka bɛɛ to yen n'i ma ɲa dɔrɔn i n'a bila de i ka yɔrɔ la n bɛ nin bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka sɔrɔ kɔfɛ tɛ mɔgɔ tɛ ne contrôler dɛ b'o f'i ye. Lala, Lala, Naya. Ne tɛ taa yɔrɔ si ni min don a fɔ n tulo b'i la. Lala sabali kana sa mun mako de b'i la. N ko ni min don a fɔ n tulo b'i la. Lala, n ka chemise karokɔrɔma bilenma ye n b'a la k'o de ɲini ɲɛ t'a la. Nin su kolen bɛ in na e mago nin k'a ka don sini sɔgɔma ka taa baarayɔrɔ la. I ko ne bɛ soli ka taa de o b'a sɔrɔ i ma wuli sa Naya. Lala. Lala. Ala George ni yɛrɛ ka bɔ ka na sanni min don i k'a ɲɛfɔ.
Lala, ma chérie, toi aussi, hein? Il faut ça. Lala, c'est difficile. Il a bloqué Karokaroma, il a dit que Alisa est allé vers nous. Si nous sommes en ganga sous le cadre de Tabararo. Georges. Lala, ngati demanga ni wa. Ni bi ta ka bo sala ni. E bi na sala Italian. Ni bi bora na ibe no bi. Ko ene ni tin ta ka ba no le bai. Lala le donner so ko ba mu tia e. Ne mo e fene ko we ro fene no fene mu tia e sa. O fene na ke ngume. Ni ne yere e de. Ibi dai no de ka shi sin so mama ni nyo fe. Ni kangami. Salamu alaikum. Ibe shi no sin so mama ni nyo fe. Lala ni ko te ana keti. Kabako. Allahu akbar. Cɛkɔrɔba de kuru ko filɛ ta hali cɛ kurulen si min den bolo n den fila n bɛ maa min sɔrɔ den. Georges, degati da so kɔnɔ. N'i ye ti da so kɔnɔ. A tɛ fɔ ten sa Lala a bɛ fɔ de ko Georges wuli an ka taa an da. An ka taa an da o b'i ni ne cɛ i da ni ɲɔgɔn de ne yan ko ni fa de tɛna wuli la dɛ ne ni cɛ sɛbɛlɛbagaw ma da kuma bɛ e ma. Lala ça fait plus de 3 mois que grand tɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ c'est pas ça o fana man di furu la dɛ Lala ni m'a lajɛ bi sa kow ka kɛ kow ye. I b'o kuma de b'i da kɔnɔ k'o fɔ ne yan n'i sigir'o la o jatigɛ b'i faga. Kashiwa. Lala a fɔ ne tɛ. E ɲɔgɔn cɛkɔrɔba tɔgɔ. Ni fana ye min ye. Lala seko t'a la sa jarabi de bɛ n kan Lala n ye min k'i la yafa n ma. I nɛ min. N y'a minɛ. Jɔn sɔnna. I ni bɛ n da siɲɛ kelen pe. Siɲɛ kelen pe. I y'a mɛn wa? Awɔ o bɛ mɔ. Hali siɲɛ fila ko tɛ. Awɔ o bɛ mɔ o bɛ mɔ. Sisan sa n ye n ka dusu ko kuma min f'i ɲɛna n'i kun kɛlen don k'i yɛrɛ laɲinɛ a kɔ kɛ i b'a lajɛ sisan i b'o wari ko ɲɛnabɔ sini i mago bɛ n ka dusu la. Wa mugan de fɔ. Ne ye wa muganmuso de ye wa i ɲɛ cilen de don wa 60. I y'a mɛn wa? Awɔ 60. Sini bɛɛ n bɛ chèque kɛ k'o d'i ma sini bɛɛ. Bon i tɛ hakili sigi nin kɛra. Basi. N bɛ kuma kelen f'i ɲɛna n bɛ taa so kɔnɔ i bɛ n sɛgɛrɛ mais tagamalen tɛ se ma dɛ i b'i wuluma de ka k'an sɔrɔ yen i y'a mɛn wa? K'i wuluma. I tɛ kuma caman na bilen i ka nin kɛ kalabanciya man di ye dɛ ne y'a faamuya ka ban a banna. Sisan wa. Lala n bɛ na o. Georges bɛ mun de kɔnɔ ye? N natɔ don sa Lala n natɔ don. Lala basa kuma tɛ o bɛɛ dumuni kɛ tigɛ. Bon an k'an da. Lala na se ka mɔgɔw dilan. E bɛ deli ka mɔgɔw yɛrɛ dilan fɔlɔ ni wa? Lala n ka n da saki. Diɲɛ kɔrɔlen kɔni muso de bɛ taa kɔfɛ. I b'o bɛɛ de ɲini a la. I t'i da i da ma. Lala, wala e bɛna taa min? O tuma hali ne bɛ taa n bosi fana n k'o f'i ɲɛna. Pourquoi pas? Ne bɛ taa mago ɲɛnabɔ wala. J'ai pas ce droit. I jɔ ne ka dɔ mɛn sa i ka dɔ kɛ yan i sigi yan. Ah bon?
ne ye sɔrɔ fo e ka muso yɛrɛ kɛ tile basuba i bɛ sen kan dugu kɔnɔ hali polisi ci min bɛ ne la bolo ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la dugu in kɔnɔ o ci ɲɔgɔn bɛ min bolo tile ban yala la ten i tɛna fɔ n kɔ yan e de kɛlen don ka jɛnɛ i tɛna fɔ n kɔ yan. Moto do. Moto taara min? O polisi bɛ jɔ ne da. Ne ka moto minɛ o parce que ne ma bɔ ni n ka jigi. Ne hakili bɔra. Ah, polisi y'u ka minɛ fɛn minɛ. E b'i sen kan polisi b'u sen kan. Ah, bɛɛ ka dɔ ye dɛ. Polisi yɛrɛ u t'u ka baara bɛɛ kɛla o. Muso furulen e b'i sen kan su fara tile kan. Ka na n dɔw de dala kuru.